kanunde famani naiwe nyofe fawkanyina nyona unauwe nyofe zaidu ni awa unauwe nyofe sungalo ni tima Buba. Buba. Fɔlɔ ta kɔfɛ wa ne kɔni ma galon da I la Buba. Emma. ne ma foyi de fɔ I ma fɔlɔ ta kɔfɛ Nyala. Voilà. Aí, fala, já me meto no carro. Aí o calhar na vida. Ah, já me nada. Ada mana orang? Surat saban sini bukan dia. Juga mana? Mana? Apa orang yang mungkin tahu sang, dengan ada si orang yang dua nama pelayan mana, tahu sahaja kalau semua cikan, oh ini, semua terjadi di negara mana. Even a man. Não há pouco do bom, não como se mancha, mas não é. Awa, dua kalau usah jual tu, boleh lu gak cari mana tu, ni buara yang ni kami ni orang yang ni kata, kau kan tidak kelan ni. Ni cara, ikon dia jadi tu ya relare, wah, ikan apa? Masalah ni, bari, kau ni kau balala, ya bara ni kan anak balala, bara kan ni kata tawar ni terus, kapalo sana naik, apa ni? Siri kingeni na kana follow kanake ni siri club mali ko tuni e bana medu ni bangena rewa ni ya mi na rewa e kan ko ni ko do wala sa ni siri to ko la no E bana ko mune fo ai foi oni ka yin ka don ko keto bele ni me ka korofo walma ni me ga mirina waro reta ni be kalan kan ga kero ka don aka ne ka mirina odo oni ne refina ka mirina odo Fune ne ba fe ikane famia ka prenga kuma bari ekloti ni ga kuma me nani mo pre nyote pere yere abala ga digina kusebe akila ko mo ko ta kuma na
Jabe kuma me ko. Fiki perenga kuma de. Nya fam. Ne bi kala soro. Ne na to kan tinna jani. Ye fam ya? Awo, nya fam ya. Ne. Also. Nama. Sungalo. Nam. Kami yang dia. Masuk ke. Awan so. Nam. Baik sih. Ya kena. Ba. Ya kali tu. Masuk dia. Nama awak demi. Okay. Personanya bin fialan kakak fan ada. Yang bela bin buru buru tu kakak lagi. Akadi gon. Iba done. Kabe uduna iga muso de bene dala. Awuga tlogor la toro. Ko fungata borla fe. Tima. Oke. Ne kelen dum ga mola khata. Aduh. Hai. Aku kau dari mana? Aku nak kata. Aduh, ada yang apa? Aku mau pengen apa? Awa. Meta sungalo belakang. Ne do ye ɲininga e ma ne jaabi. Awa. Sungalo de bɔra k'a fɔ ne ɲɛna sisan ko bi y'a tile fila de ko Tima b'a kɔ cucu la k'a ka taa baro la fɛ yen. N bɛ ka taa fara ka taa bila de. Han? Nam. K'i hakili to a la dɛ. Ayiwa baasi t'a la. Cɛkɔrɔba tɔ ko k'i hakili to la. O m'a fɔ k'e ni Musa ko a ɲɔgɔnna zonfila tɛ dugu in na yan. Foye mangani kulo gere ka to ka jigala ka kulo kɔnɔ. Ko mun? Foyi. I b'a la ka mun fɔ? Aw de ma jɛ ka taa cɛkɔrɔba wɔyɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a ka foro la. An hakili la ko in bɛ bila ta. A tɛ bila ta dɛ. E ka nanga ta bɛn. Nanga ta. Ka taa min? A ɲɔgɔnna kojugukɛla bɛ dugu in na ne ka tugu kɔ ka taa ko lase mɔ. Sigi. I b'i da don ku la ko mun b'a bɔ i ye. Ne bɛ taa fɔlɔ. N kɔrɔ i t'a lajɛ i ka sabali. Munna de? N'a fɔra ko denmuso fɔlɔ ye e de ye dɔgɔninw bɛɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye e ye. Ne nin kɛra e ka kɛta ye dɔgɔninw bɛna mun kɛ? Ne t'a dɔn i bɛ ka min fɔ. I bɛ ka min k'an fa la kɛ dugumɔgɔw bɛ k'a fɔ n'i m'a dabila. N bɛ kɛ dangaden o tɛ sa kɛ. Ne yɛrɛ bɛ ne bonya yɛrɛ est-ce que e kan ka nin kuma sugu fɔ ne ma? Ne ta ye k'i ladi de koyi masako de don. N'i ma min k'a ye sisan n'a tɛ e bɛna mun fɔ? I b'a dɔn dɛ ba yɛrɛ de ka kuma ka ca wa a ka misɛn. Hali mɔgɔ tɛ se k'i sigi k'i lafiya dɔɔnin n'a m'i sɛgɛn nafa jumɛn de b'o la? An wolofa de don ale de kɛra i ka diɲɛ labɔ sababu ye. O kɔrɔ tɛ k'a k'an tɔɔrɔ. A kɔni tɛ k'e tɔɔrɔ. A ka ɲi sa an ka nin kuma in bɛɛ dabila. Tila i ka wuli i ka taa an ka tomatiw kari ka na n'a ye ya mɛn? Ne bɛ ka nali baara la. Ne ko mun kelen de bɛ cɛ nɔ ko la sa? Funɛ. Aw y'an kɔrɔ de ye. Anw kunbayara k'aw de to dugu ɲɔgɔnna yan nɔ. Diɲɛ bɛ i b'a ko dutigi bɛɛ n'a ka du maracogo. Diɲɛ bɛɛ tɛ kelen ye. Sabula ne ta bɛ min kɛ ye ni cɛ tɔw t'o k'u muso ye yara kɔni diɲɛw tɛ kelen ye wa cɛw man kan. O ye tiɲɛ nka ko Siriki de b'a la k'a bɛna ne furu. O ka ɲi yɛrɛ de. O ka ɲi sa.
a fɔra k'i kɔnɔ jɛlen don Awa ne b'a dɔn I b'o de fɔ bari mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si bali ka bɔ a ka furu ma bɛɛ ko k'a kaɲi e yɛrɛ de b'a lajɛ ni mun b'i dɛmɛ I bɛ baara kɛ n'o ye Diagne filɛ ale tɛ bana dɔn a tɛ fosi dɔn n'i donna la kaban e ɲɛ tɛ fosi ye I ka Diagne nin kɔ o ye tiɲɛ ye nka n bɛna miiri nin ko in na kosɛbɛ walasa n ka hakilina ɲuman sɔrɔ o ye tiɲɛ I miiri n'i y'i miiri I mana hakilina min sɔrɔ I bɛ baara kɛ n'o ye I b'a dɔn ko Diagne dɔw bɛ yen I b'i sen kelen labɔ ka kelen labɔ wa dɔw fɛnɛ bɛ yen I b'i fan bɛɛ de ladon ni ne fan bɛɛ ladon n'a ma ɲɛ ne bolo dun o de y'ala kojuguma yɔrɔ ye o la e t'i sen kelen ladon I ka kelen bɔ ni ko ten n b'a kɛ ten k'an bɛn Zon ne ko mun kelen de la b'an kɔ mun kelen de la n'an ka suɲɛ daminɛ an bɛ yan kɔ ne t'aw kɔ dɛ I b'a dɔn ne tɛ se k'aw bugɔ ne tɛ se k'aw nɛni o de la ne b'aw ye ne kɔni b'a dɔn n'a tigi y'aw ye don o don kɔni a bɛ sɔn ka dɔ faga o la k'an faga yan'u k'an faga ne bɛ faga fɔlɔ e bɛ ne faga ne ye mun k'aw la ne ye mun k'aw la aw b'aw suɲɛni ye aw b'aw suɲɛni ye est-ce que ne bɛ kuma aw kɔni b'a dɔn ko suɲɛ maɲi suɲɛni maɲi nana wala suɲɛni maɲi e ta tɛ fɛn min e b'o ta mun na e ta tɛ fɛn e b'o ta mun na ne kɔni tɛ foyi f'i ye walayi bilayi ne y'a fɛn Awa baasi tɛ yen ne ko e ma ne ka fali ye dɛ a juru tigɛra de ya awɔ ayi ne m'a ye ne yɛrɛ tɛ ka foyi faamu fali in na sibiri tɛmɛnen o de tun y'a jɔ a kun ye ne ye fali in kɛ nka hali ni mankan fitinin bɔra fali in ja bɛ tigɛ I ma nɔgɔ o la ne ko I m'i ka cɛ ye dɛ ayi ne yɛrɛ tun bɛna ɲininkali de kɛ la sisan kabini dugu jɛra ne n'a ma ɲɔgɔn ye ɲɔgɔn a kɛ n bɛ ka yɔrɔ duman dɔ sɔrɔ n'a ta bɛn yɔrɔ duman wa yafa n ma e fana sa yɔrɔ duman o bɛɛ tɛ se ka kɛ k'a ta bɛ muso wɛrɛ fɛ yen awɔ n ye nin faamu k'an bɛn a tile yɛrɛ da amina I bɛ boli mɔgɔ min nɔfɛ n'a tɛ ka a tɛ ka diya la dɛ e k'i kɔfilɛ bɛ I bɛ mɔgɔ wɛrɛ I kɔfɛ e bɛ min faamuya I bɛ mɔgɔ min nɔfɛ a ka ca na I b'o de ye ɲɛfɛ n'o tɛ n'i y'i kɔfilɛ I bɛ sɔn ka sina sumaya n'i y'i kɔfilɛ n'i kilala ka sira ta o kɔfɛ dɔrɔn I bɛ teliya de e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne b'a dɔn e bɛ yalala ka diya nɔfɛ k'a sɔrɔ a t'i fɛ yɛrɛ
f'i k'a dɔn muso jɔnya o ka fisa ni cɛ ganaya ye. Cɛkisɛya ka fisa ni muso ganaya yɛrɛ de. An bɛ nin bɛɛ la o ni e yɛrɛ don e b'a kɛ cogo di? A tɛ ne tɔ. Munna? Musow bɛ ne bugɔ u bɛ ne nɛni hali u bɛ ne kɔrɔfɔ ne tɛ dimi yɛrɛ. Mais e tɛ cɛ ya? Ne ye cɛ nka ne ta tɛ digi na e ta bɛ ne tɔ. Bɛɛ mi ko fleur n y'a dɔn wo t'o la. Wo b'o la mais e ka bon e ka jan a kan ka digi e yɛrɛ la. I b'a dɔn dɛ mɔgɔw b'e filɛ laluma ye k'a sɔrɔ e tɛ laluma ye e kɛ kekuli dugi ma a bɛɛ lajɛlen. A t'i fɛ a t'a t'i fɛ. Sungalo. Nam? Somɔgɔ. Baasi foyi tɛ yen. Kɔri baasi t'i la? Baasi tɛ n na. Sungalo ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'e ɲininka. Jumɛn na? Sungalo dɛ. Yɔrɔ ni danga bɛ buna adamaden kɔ. A bɛ don ko dɔw de la minnu ma ɲi a ma dɛ. Fatu. Danga dun bɛ jɔnni kɔ? Ne kɛ. Dugumɔgɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ. Ne mana bɔ dɔ b'a fɔ yan fɛ dɔ b'a fɔ yan fɛ. N fana kɔni bɛ mun dɔn dangaden t'a ka dangadenya dɔn f'a ka don ko dɔw la. Baasi tɛ ne fana bɛna don ko dɔw la k'a da ye n'o y'a sɔrɔ danga bɛ ne kɔ walima danga tɛ n kɔ. N'o y'a sɔrɔ danga tɛ n kɔ n'o y'a sɔrɔ danga bɛ n kɔ n bɛ kɛ dugawuden. Ayiwa baasi t'a la. Nka ne fana kɔni b'a dɔn a janjo bɛ diya ne la. Baasi tɛ. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ka tile yɛrɛ d'a ma. Amina. Anche. Sì. E ti jɔ an ka cɛ fɛ ɲɛna kadi ni cɛ b'i nɔfɛ waati min na o de y'i sɔn waati o la i bɛ se ka a nɛgɛ ka don i sagona da fɛ nka n'i taara i ta k'o ladimile a bɛ kɛ sababu ye a tɛ jɛ i kɔ nka a bɛ sɔn k'i nege bɔ a la yɛrɛ i tɛ se k'a kolo tugun yɛrɛ de. ɲininka jɔn de bɛ ka nin kuma fɔ ye. Mɔgɔ si t'a fɔ ne yɛrɛ ne yɛrɛ b'a dɔn ne ni fɛn kumara o fɛn Maru ne ni Maru kumara Maru ko ne ma ko k'ale b'e fɛ nka ale bɛ ka maloya de k'a f'i ɲɛna ni dun ma sɔn Maru la dɔrɔn ne b'i d'a ma furu la diyagoya la. Ne bɛ kuma lamɛn dɛ n'i ma sɔn dɔrɔn an bɛ d'a ma wala bila tala ne b'i d'a ma furu la diyagoya. Ne d'a ma furu la diyagoya furu la. I dun ka sɔn a la dɛ walayi n'i ma sɔn a la dɔrɔn ne kɔni b'i di jago awa dun ne muso. Ne bɛ taa so n'i ma sɔn dɔrɔn n b'a fɔ a ka muso wɛrɛ ɲini a b'i bila a bɛ muso wɛrɛ ɲini ka furu.